Alikadi Chawacha Alikadi Avana Jongo ala Akadi ni Mali Jala ni Mali Jafoga Chokorwo ko bloki buluda ga surmani Mai Chorbo bana Chorbo Alikadi Alaga kuna jami alaga so nyumana alaga so make ala ya rafi muro ndifo ki wali nyumano kademba bela jelifu group ne bayno yo ami jindo madam sano itafo Tiga na chika Kubi mi boy go opera la Para pilitire kana na Ana vueta la be non trosi tala konda la ko bifu murbo sanu gonji ni ngashiri yera be abana Sajo Gallegze Badra Gallegze Nebom Gallegze wala Baba Gallegze la Yusuf Mohamed Gallegze la Yusuf Sajo Grand-père Sani non mais ite get to Adama awa grand-père Adama no ayi tonto Adama non awe jori to basi fu mantoro cité ko ni alhamdulillah amba ira dum basi kon di mantoro cité e fole ngosa ambe fole la se ira de musoma we awa tapli touré arté au féminin odo dere no boray muro fusen Vincent Togo ka fo ka wali man do ale be ko karafela wa karitera badda dengura ninga lekte ka fo ka wali man no sanga ani wati kunu andara dengunu nge dengunu dumamba muro awa minni zame katla ka boisson ikado katla ka salati dawga ka shekele go yesu mana kumbi dola so sabe shekele go labo do de ya to e maye morba bu tulu tawrola no ta ngo ngabta tulu tamurba bu kunu jaja bwagar de kuna ce morba bu ko ma ebe ga jiri ko yusu ku ka na tulu ta ko yusu duma ene ngwe mo yusu sembe kirigela sembe kirigela de ni ba yero bulo ngeme ga ko ko tiena ku majigila bile ko gasita ko ka volifi ifranga so ifra nge sera 4 de matin bad fi ne ebe o ten sebe ko yi de mo de mana ko yi ko ne de adeli to amavone ko to bi fe ya be ina ngwa amna kuri ka so ka to do balu klula balu junior donc maintenant ne de ke akestolika wuli mo sai de muso ka boma de naga bo ni mon frère ro burange ale fana ngama ma ba be buwa ya te bugo mai abana ba gari ko ni awo one na nasa ko toko koni ndo na klula misila nga make bashi yo sabu beni dine ni ngani ate abana sabu ne fana kumana ola ne fana kleke murwo yayi machera aga sigabu abano o e matulutawa ne re tuluta lo ne bon c'est un peu partout voilà maba alaga kuna ja alaga sawani wana muro montor city la basi foi tena marhabani sumo bega kene amba bani dum se on tarasula tarasula alaga ngi se jugumo on amba ko bashi tire la amba ye chugo ba ya ko bashi ta en forme wala mberte bo menna grâce à bayini voilà o mona ambe bela jele fo ka be barkada yusu jabaru masa on ba wala nyman do kene be ka sanga bela ka keta bela anye jabaru masa barkada rasulu be wala nyman do ni ka barkada ne man kishi baye ala ko jide aka amma so se ko fo sarata mbulu ka duma ni ret se ko sarafana o ni tanu ni barkada ni wala nyman do te mene ko do de be ku ye sanga ani wati on ti 50 nyina ali be ala ko bulo kan shi uje ankoro bana koro bashi ka jidi ke lafiaula bana kura kana shi soro jangu ka toro muno mbi cien so bada dalika no yo nanga bamba to bela jirenye kan ba jama ka fuku barkada ko dantula faso ko na ni faso ko ka ko beka bismillah ni bede barakele kono kise fle ba jama la me ba jama ko manan ni ka do wati surunyara koroto ne beleke billaje ko kuna foni tuma sera ko mana kuna foni an bo sama ka bo fasiri sebe ngono kalmun da babara matrafa ba kan no bla sebe do yusu kelengele musukandira bi ni alaka jew na ku garjigaye lo nyegale joko nyuma ni nyama da ko nyuma alaka no yawi ala se ko nyuma ala ko no ya anyero wi amma be ka ceri shuya ko latigi ne sujuru tigi ko fo ala ka no yaw fona yi ko beki bismillah saha beki bismillah saha muro na do ni kuna furi fola no jenyi ni fe obi beke ni awa anga sabenda saben na ya ta ambe 22 septembre ta 22 septembre ni yo ko fo
bɛɛ l'éminent journaliste Sana Takiou i b'ale ko fɔ min i ka dɔn comité syndical BDMSA olu kɔni ko ko awɔ min ɲɛsinna bɛfu olu ye lajɛ min kɛ awɔ k'a lajɛ min ye k'a fɔ k'u na baara bila kɛ o lajɛ awɔ i ka dɔn k'olu sen tɛna y'o la bawo awɔ i ka dɔn bonya bɛ Manden bonya sigi bɛ Manden min ye awɔ i ka dɔn n'i bɛ ko o ko kɛ n'a ye jɛkulu de ye k'a fɔ aw ye syndicat ye min ye a syndicat tɔɲɔgɔn min bɛ yen n'a bɛ ko o ko kɛ awɔ i ka dɔn a b'a zaraw la yalima a b'o ɲin don a la nka min ye ka tɛmɛ olu kɛrɛfɛ ka taa ni maani dɔw ye min ye k'a fɔ k'aw na baara bila kɛ ko jɛnti kɛ n'o ye cogo si la min ye olu ye kunnafoni baro sigi min ye a ka dɔn BDMSA o syndicat maaw kɔni i ka dɔn kunnafoni baro sigi o ni kunnafoni dilaw u ye ɲɛfɔli kɛ min ye a ka dɔn ni min filɛ nin n'o ye BDM ye i bɛ se k'a fɔ ko Mali bangi fɔlɔ dogo ye min ye a ka dɔn Sina Bɛfu kalo tile 7 tɛmɛnen olu ye a ka dɔn kunnafoni min de k'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn fɛn min bɛ awɔ BDM na a min ye Sina Bɛfu ye olu kɔni ye kunnafoni di ko kan nka o kunnafoni di sa maa min bɛ a ka dɔn min ye kalo tile 7 san 2021 min ye a ka dɔn secrétaire général min bɛ yen n'o ye Papa Sadio Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye n'u ka maa dɔw kun don olu y'a yira cogo sugu bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ waleya min kɛra olu ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini min ye aw ka dɔn u bɛ k'a lajɛ ni ka balan don olu ka taabolo la ko n'o tɛ a bɛ faamuya cogo di min ye aw ka dɔn olu ye fɛn min bɔ k'a bin n'o bɛ tali kɛ muso in kan n'o ye Kane Jɛnɛba Sali ye min ye aw ka o bolobɔli min kɛra secrétaire général comité syndical BDMSA olu kɔni yira k'a fɔ min ye aw ka dɔn ni muso in kɔni k'a bɔli k'a fili dɔwɛrɛ tɛ a minɛna ŋanamu dɔ de la ŋanamu ye o wari bɛ t'i jɔ 440 ani 4 na i k'a dɔn ani 100 a n'a kunkanfɛn n'o ko o kɛra GAP la c'est que quoi 1 million gari malde da sa 1 million gari malde da dɛ penalty Murbo min ye aw ka dɔn ko de gwangban sɔrɔla ni muso in nɔfɛ o de y'a to awa muso in falenna k'a fili dɔwɛrɛ tɛ jateminɛw de kɛra ani sɛgɛsɛgɛli olu nana k'u bolo da ni muso in tɔ na ŋani k'a jira k'a fɔ awa min ye a ye nafolo ŋanamu kɛ o nafolo ŋanamu de sa min ye directeur général o kɔni nana kɛ sababu ye i k'a dɔn Madame Kane Jɛnɛba Sali ni k'ale gɛn awa k'a dɔn k'a bolo bɔ baara la kabini o de kɛra sa min ye aw k'a dɔn a taara dɔn ka taa don Sina Bɛfu maaw kan olu wulila aw k'a dɔn ni awa fɛnw ye olu wulila ni ŋanamu olu wulila ni kuma caman ye ko ŋanamu kɛra olu minnu ka bangi la min ye n'a fɔra ko maa kelen ka ni nafolo k'a ŋanamu ka ni nafolo ta k'a k'i yɛrɛ ta ye e ka tila ka tɔw lawuli k'a fɔ olu baarakɛlaw de b'a dɔn koyi olu de bɛ BDMSA kɔnɔ wa min ye aw k'a dɔn bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen la mankan ci sugu bɛɛ lajɛlen la nka min ye aw k'a dɔn Sina Bɛfu ka nin taabolo olu ɲin t'a la bi olu ɲin t'a la sini wa olu ti don maa si ka ŋanamu na ŋanamu kɔni man ɲi syndicat BDM y'o o fɔ Moro min ye u y'a jira k'a fɔ awɔ min ye u ka maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye DG a n'a ka secrétaire général ko k'olu falen k'u bila kɛrɛfɛ min ye ko k'olu bolo bɔ baara la BDMSA maaw kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awɔ k'a dɔn Jɛnɛba ka nin environnement min filɛ nin min ye awɔ k'a dɔn olu de b'a kalama wa k'a dɔn ɲɛmɔgɔ min b'olu bolo tiɲɛ yɛrɛ la awɔ k'a dɔn min ye baarakɛlaw don min ye u bɛ bangi ka ɲɛtaa fɛ bangi kɔni bɛ ka wuli don o don min ye maani dɔw ka wuli Sina Bɛfu la ka n'a jira k'a fɔ k'olu ka taa ka bɔ yen min ye maa wɛrɛ tɛ dɛ maa min kɛra sababu ye k'a dɔn ka nafolo 440 ani 4 ni o ŋanamu ka bɔ bangi kɔnɔna na wa min ye o y'olu ka Sina Bɛfu ka gɛrɛfu ye o t'olu ka gɛrɛfu ye o t'olu ka kumakan ye a fɔ an ta a banna Moro min ye u ka gɛrɛbu wulilen don n'o kan ka kɛ n'o ye Sina Bɛfu ye kalo tile 27 tile 29 octobre san 2021 olu ɲin tɛna y'a la bi u ɲin tɛna y'a la sini min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn olu ka bangi olu kɔni bɛ tɛmɛ ni baara bangi olu kɔni bɛ tɛmɛ ni baara ye min ye walasa u bɛ se k'u ka client olu nimisi wasa
ala ka mun ja ni nani ko bama nyeblele do ka nyekuru ka bo a domba la je ya fo ndesani mona ikado farama fe o de bi nyon ki yoro do wallahi ko kadra kono ambese beta na to ko komba ikado ka fo komba mi wulile do yurugu no fe komba kele do kan kuna fo no ko kambi pour lutter contre la corruption au Mali ko facture be ka sara sintega di ko laba pôle économique la koni mo be ka tawarde facture be ka dondro ala amu ne ku yemin taw be ko sara ala ko jiri aboke ala akata ko des factures réglées en catimini au pôle économique abana catimini c'est l'atelier c'est l'atelier haraba ndisani o mona moriba jawara keni ale fatrike ikado ka fo moriba ka fola akoko ikado ko kabi kuna foni bora ka bi franje fanga maufe ka fo ko kele ko ubo tonta ka nyeshi yurugu ni dungo juguya fazo nafolo kuna kele tonta ka nyeshi oko kele lima o kumana yusu ko okoni ko mankutu kembe ka dugula bo bi ko sebe bebe kumana ikado o ko inga akele do jamana de famba onisoja ko ye sabu olu koni ko digi kara jamana de unasa musa ga ko ni soro nasrafe o kumana ki ba ka fo kuma bo ka bi ani biche ko facteur be ka ta sarai ka do pole économique la ko wa be ka keni sentega ere de ko telia wa ko ni facteur sara do be ka ke dogo ni dogo la ali bote ka kalama abana muriba jawara ale ka fola le komba kono agoko minyi ikado ni goesa ko ni ya don ikado inobe komina ikakonga wule afe ni somini kanyina mini na itisigiwa yusu kwa kodo kembe oebi okumana minyi ikado jongo ni mana koroto chugo ini sigi kasoro kida no de ni ijole hidawa ayo ebi ni na fokidina nunu mika tu sigi nika utanya na bo pole economique lambe do mina ko bi ko minyi ikado furuba nafulo fenve nyi leseni ka kwa wala adola ko ikado wuli kembe ulu nofe bi ko jango ambe wati mina iba ka foko ni nake fiye bodda ye jamana yimbolo wa okuna yusubi ye ikado akoisa ko fonctionnaire chairman bi munye faso ikado furuba barakela ufana ye ulu chairman bi iba ka foku chairman to be ni ngonu na o to do donner do dibila do ta ikado ka fo o donner do ko ukoni mbika wuli dogo ni dogo la sara doni jamana ka wari sonyale mwimbe ubulo no sigale do ala ka foko jelende ko chairman bika tata la sigin ka ba facture bika ta sara doni ko mimbi ka ke ko anake ikado ne nake yela madam ne jamana ingono ko yela mayre ko maka fo ko aka do bala ni ga do sebela o kera fanga d'Afrique flana franje fanga konnala mi ngera mbe kalo kile muwa ani nani temene ka nyeshi bandau anaka fanga blo nyama mamugutari wani o ko mi nyeni wati nye ko ale luere eku kishira segesegeli toro mawa ko ni mafarati ko uluere fanata ko adola ko na ya soro fazo nafulo taledo ko ufanata na soro gaminede ko sabuka ajira la pole économique fe ko sharia bulu kurami taledo ale ni soro mi ngera ka ko jamana ka furuba nafulo ngana munenye no ya soro de be mine ka jamana ta dagun ko abeke o chugo ina o kuna foni mi mbora ka bi eko madungo jugu chama bo adabolo lawa yusu iba ka fo ko ni mi mvle ni ko chama mbala ka fo ko chama somine do ka fo ko olu ko ni nobe kola olu le do jona ninga tai ka do ni ko nunu dagun yana ka ke ka do mbedala ko ye fe mi ka do ni go ye ko wuli ka jomu nu ngeledo ani dawali ni fere munu tigeledo na fo mi nye munu gindo no okle amanyema ye ale fona wulila ni sebe munu nya ni ko munu ni ke wale munu nye ni wati na ko ni mbe majigi sigi kobo abe hakli sigi kobo okuna ko bara munu mbisena ko ni mina dana ya sigi kura yala malidew ni nyonje ani ka do kiri ani malidew ni nyonje ko dokera sa malidew ko mena nyanina adola ko mi nye ni ko e kuiba ka fo jamana yere kono ya no sancha ma ode kera yurugu ni dungo jugu yala ka jamana yere sika sinsabara kono ka sabu ko jamana dindo ka dungo jugu yala ko kuna fono nja jira ka fo ko minye kotigi bacha ma eno e baron ye ako baron cha ma politiki bunakunga ko olube udone do ere fana be ale no lu donné do to do no dibila aku bela jile to me mamunu ko sembe kola ka be to be pole économique bolo ko kuna ka do be ka ta do ni dogo la doni ani do tai katimini e katuka ika do factory ka régler abana
o kumana Yusu ko b'a jira k'a fɔ ko yala ninnu minnu bɛ ka ni sara dogo ni dogo la n'u y'a sara k'a ban dogo la ta u ka nɔ minɛ ni na wuli dogo o cogo kelen na wa u tɛna lebu bilen u tɛna nɔ minɛ bilen wa ayiwa ko min ye nin ko ye sa a ko jamana kɔni mɛnna janfa kɔnɔ dɛ taara yizɔn ko maliden kɔni mɛnna o de kɔnɔ o yɛrɛ kɛra anw sigiɲɔgɔn ye ka ban ko min ye facture réglée min daminɛnen filɛ dogo ni dogo la ko yala k'a na ni maa kofɔlenw ka kiiri ko bali wa ɲininkali to min sigira o tɛmɛnen kɔ ko anw kɔni hakilina la fasiri kɛbaa ka fɔla n'o ye Moriba Jawara ye a ko k'ale kɔni ka hakilina la ko nin kan ka walanda di maa caman ma maa minnu bɛ yen ni hakilina wɛrɛ t'olu la ka foroba nafolo ta k'a ci waraku la ko nin kan ka kɛ misali ni walanda ye o caman bolo k'u kan k'a jate minɛ k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min ko bi fɔ ni nin ko kɔni bilala sa n'o tɛ n'o y'a sɔrɔ i kelen don ka i ɲi lɛsɛ k'o kɔ wa ni ɲi ma galo kɔni i b'a sara dɛ o kumana Yusu ko sariya kura min talen don jamana kɔnɔ nin waati in na k'an k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri k'a ka baara ka to a bolo k'a ka baara kɛ maa si kan'i feere ka a ko la o kumana ko kiiri k'a ka baara kɛ Moriba Jawara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ le combat kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don le combat ni y'ale bila indicateur ne b'ale ta Moro a ka dɔ min ye a jamudɛ ale kɛ mɛ k'a fasiri bi indicateur nouveau min ye crypto monnaie ko nin na kɛ lafiya da ye a ka dɔ malidenw ma n'an kan ka an a la min ye crypto monnaie min ye a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko nin na kɛ a ka dɔ sira dayɛlɛlen an ye dɛ o tumana an fana bɛna bitcoin dun na bitcoin n'o de y'a wari ye a wari tɔgɔ de ko bitcoin crypto monnaie wari min bɛ dun manajala waa dun mun de don ne t'a dɔn a tɔgɔ de ye ko bitcoin an fana bɛna bitcoin dun wa a ka taa crypto monnaie t'a dɔn a jamudɛ ni kunnafoni wa crypto monnaie anw fɛ yan aw bɛna bitcoin dun wa an ka taa fɛ Moro min ye a ka dɔn nin na kɛ fiɲɛbɔda ye jamana ma k'a sababu kɛ mun ye min ye ani a ka dɔn franc CFA i ka dɔn awɔ min ye ko bɛɛ lajɛlen na taa sira kelen fɛ min ye a ka dɔn nin ko in ye ko jamana fɛn fɛn bɛ yen n'olu ye jamana belebele ye min ye dollar ani livre sterling ani euro o n'a ɲɔgɔnna caman i ka dɔn ko awɔ jamana baw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka nin fiɲɛbɔda in dayɛlɛ u ka yɔrɔw la dɛ awɔ k'a bɛ yiriwa ko fɔ dɔw fana bɛ k'a kɛlɛ dɛ dɔw fana bɛ ka dɔw tɛ ka jɛ n'a ye u bara dɛ Moro min ye Boubacar Serge Fomba ale ye a ka dɔn conseil national de la transition maa ye Adama terikɛ don Moro ko bɛ ayiwa Adama terikɛ don dɛ bon Adama terikɛ kɔni a ye kɔni nin fɔ a kɔni kɛ bɛ ka nin fɛn bi dɛ k'a dossier ta ka taa n'a ye CNT la bitcoin crypto monnaie ko awɔ n'a kɛra sɛbɛ ye a tɛna an kisi CFA kɔlɔlɔ dɔn walayi an ka taa fɛ Moro min ye a ka dɔn Boubacar Serge Fomba min ye a ka dɔn crypto monnaie min ye a ka dɔn k'a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn ka fiɲɛbɔ da Mali sɔrɔ ma dɛ min ye a ka dɔn Boubacar Serge Fomba a y'a jira k'a fɔ CNT tabali kan k'ale a ka dɔn proposition 5 min ye laɲini 5 ale kɔni y'o bɔ k'o bin min ye a ka dɔn ka kɛ sababu ye sa min ye a ka dɔn banque dɔ bɛ yen n'o ye banque centrale nationale a République du Mali min bɛ tali kɛ a ka dɔn min ye cryptographie la monnaie cryptographique cɛ anw de ninnu nɔ sa fo n'u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛna ɲɛfɔ a tɛ bila de an kɔni t'a ɲimi ten n'a ma ɲɛfɔ an ye min ye a y'o bila a ka Facebook ka don a kun tɛmɛnen min ye a k'a dɔn nin min filɛ nin k'a bɛ kɛ a k'a dɔn nafolo ye min bɛ kɛ numérique ye min ye citrographique min ye Boubacar Serge Fomba ale kɔni y'a ɲɛfɔ min ye k'a bɛ kɛ sababu ye an ka sanu fana o na garandi min ye a bɛ kɛ sababu ye fana an ka jamana a k'a dɔn a sanu n'a nafolo ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka an yɛrɛ ta ye min ye a k'a dɔn Boubacar Serge Fomba CNT la ale kɔni y'a jira ko awɔ min ye Mali ye ko n'o kɛra an bɛ tɔnɔ sɔrɔ an ka wari la kɛmɛ jɔ an na bi 5 sɔrɔ n'o tɛ kɛmɛ jɔ an bɛ 20 sɔrɔ o ka dɔgɔ anw na bi 20% an bɛ yɔrɔ min bɛ o ka dɔgɔ anw na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la 50 ko in o bɛ sɔn ka fisaya n'a 20 ko ye dɛ a banna ko Mali ko aw yɛrɛ ka jateminɛ kɛ to wajibi la ko Mali silamɛ diinɛ ko 95% dɔ ko karamɔgɔ ko 95% ko e k'o ɲɛfɔ an na dɛ ko ale fana b'a mɛn maaw da k'a tɛ to o de don dɛ o de don a banna n'o tɛ a kɛra wasabulo kɔnɔ yan nɔ
ko uta wasadenw ta kun ye tigɛ kɔrɔta ye a ma kɛ wula fɛn fɛn mana fɔ maaw b'u bolo kɔrɔta bon a don kama anw ka Buguni wasaden tun tɛ maa kalannen ye fɛn dɔ nana fɔ o kun tɛ ɲumanba ye maa si min bolo kɔrɔta ale y'a bolo kɔrɔta u y'ale kɔnde dɔ y'a ɲininka a tɔgɔ fɔ ma ɲi baro la dɔ y'a ɲininka ko karisa ko ko bɛɛ y'i ba k'i bolo kɔrɔta e dun y'i bolo kɔrɔta ko an na kun tɛ bolo kɔrɔta ye bulo kɔnɔ wa m'a fɔ ni min fɔra an ka bolo kɔrɔta wa n'o tɛ ne kɔni b'a kɔrɔ dɔn ala ka minɛ fɔ taa an ka baro la Moro an ka taa min ye sɛgɛni purusa min ye aw ka dɔn an ka sanu o kɔni na to an yɛrɛ bolo o n'a kɛ yɛrɛkɔrɔ mara ye Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la sanu min ye aw ka dɔn k'a ko bɛɛ k'a fɛsɛfɛsɛ n'o ye rafinasi ye ko kɔni bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ yan dɛ Moro aw ka dɔn nin wulikajɔ kɔni bɛ sen na min ye Boubacar Sidiki Fɔnba ale kɔni ko k'a t'a ko bila min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye jate dɔn n'angana ye ko kɔni da don a la ka walawala cogo min na Moro aw ka dɔn ko diɲɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka nin sira taama bi k'a kɛn bɛ ka fiɲɛ bɔ da o jira a caman na min ye aw k'a dɔn an ka bi Maliba ye min k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɔ min ye Mali ye ko a n'a kɛra k'a kɔni bɛ ka kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn anw ka kunkɔrɔta caman bɛ sɔrɔ a la dɛ min ye monnaie numérique Moro aw k'a dɔn nin min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la Mali la bi min ye u n'a lajɛ min ye duwakun aw k'a dɔn duwakun belebele min ye séminaire kɛ séminaire belebeleba min ye aw k'a dɔn k'o kɛ crypto monnaie n'o bɛ kɛ aw k'a dɔn kalo tile 31 san 2021 min ye aw k'a dɔn an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye Boubacar Sidiki Fɔnba a ma da o dɔrɔn ma dɛ a ko awa min ye crypto monnaie min filɛ nin min ye aw k'a dɔn an ka maa ɲɛma olu n'a tɛna bɔ jamanadenw n'a tɛna bɔ a n'a kɛ sira ye aw k'a dɔn ka yiriwa lana min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka farafinna kɔnɔ aw k'a dɔn min ye jamana dɔ bɛ yen a kuma b'o kan min ye aw k'a dɔn a kɛ mɛ ka ɲɛfɔli k'o kan n'o ye Nigéria ye Moro aw k'a dɔn n'i ye nin min filɛ nin transfert min n'o bɛ kɛ san kɔnɔ aw k'a dɔn awa min ye o bɛ bɛn awa dollar ba taama Moro awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye crypto monnaie min ye awa tiɲɛ yɛrɛ la ani ye jateminɛ kɛ gunga i b'a ye k'a ye 55 min ye 100 san 2019 ani san 2020 min ye aw k'a dɔn ne o kɛra sa ko a bɛ bɛ t'i jɔ min ye 300,000 ani 10,6 o dollar wari la min ye nin baara min kɛra sa Boubacar Sidiki Fɔnba ka fɔ la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin na kɛ aw k'a dɔn fiɲɛ bɔda ye anw ka jamana kɔnɔ walasa jamanadenw min ye PDG min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Jacques Dosset ye ko kɔni a ko ka tuiki kan farafinna wa k'a dɔn awa min ye ka mankutu kɛ Nigéria ta kan Boubacar Sidiki Fɔnba Adama Sanogo ka cɛ Ala k'an kunna diya a jamu dɛrɛ ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ indicateur kɔnɔ a kuma ninnu kɔni ka di tulo la a bɛna kɛ ten wa a ka ɲɛfɔ o de ye Mali ta ye wala ni o ye kelen ye tuma dɔ la ni an tora k'a da ɲɔgɔn ma ko da ko ma ye kɔrɔnɔgɔ ye a banna Nigéria olu ka baara kɛbolo ni u ka maaya taabolo ni diinɛ ni ŋaniyaw ni wari baara cogo n'anw ta tɛ anw mana don a la biɲɛ kurabɔ tɛ taa o ye fo a ka faamu kosɛbɛ k'a ɲɛfɔ k'a perepere latigɛ maaw ye an k'a dɔn k'a fɔ fɛn kelen min don n'o tɛ an kɔni b'a mɛn crypto monnaie jamana caman b'a kuma la dɔw bɛ k'a don u fɛ yen dɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a tɛ du ye ko bitcoin o fana ye a fɛn dɔ ye ayi ça fait n bɛ économie de suit journal de l'économie ne b'ale de suit n tɛ homme d'affaires ye si ma so ye n'i y'o ko to n den bolo ni den ye sira min ta o t'o bolo burama kɛ bura jumɛn Estoud burama Jawara ale bɛ amjɛri kɛ n y'o t'o bolo n bɛ journal de l'économie de suit Yusu fɛn min ye indépendant ye n b'ale ta ni indépendant ta sa bingani min taara k'anw ka wolomasi tabaw jaba la sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Asharan ale bɛ tumutu fɛ nin kɛra ka bɛn ni kununko ye jatigɛwale kɛbaa tigilama o 4 o bilala su la Ala k'u jigiyɔrɔ bɛ jahanama ma Yusu o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ bolominɛw ye o caman o fana minɛna koyi anw ka faama maaw ye nin wulikajɔ de kɛ k'u kɔ adisi da binganikɛlaw kɔ adisi la Masire Jɔp y'a fasiri indépendant kɔnɔ bi
amba wala Yusu jatige wale ke ba tigilama ko kunungo uyu kunda ikado ka foyoro doka ka beni kunungo kardo e octobre ko l'inclita ani wolomla ikado anga wolomasi tawo ka posu mimbe ko asharan alebe skida min fe ikado kilometre binani bonyongo ani tumutu du ko nache a anga wolomasi tawo ni make bala na ula si ko wuli la ni gam bogo kono kele do ikado bingani ngelawla jatige wale ke ba tigilama uye nani bla shula kuna Yusu lubla le shula sa fe mi ikado ka fo akera sababu ye we wuli ka joke nun no fe utara bolo fe umne mi nye ikado kizede unye ani ikado ka fo bolo ma fe uye ni bela jile mina ni ngose mfe nga onyere ka fa mfesa ma kile okone ondanyana aywa ikado do olu banana sababu nyongo o banana okmananga jugo wa nani bla la shula oyaye utara ka munu ndo ede masire job akafola akoko mi nye ikado anga yira ka fo ko ni bingani ko usolla ka akofe ko so bara nige nye wulo mvlano 7h du matin uya ko kesulu ka wuliye okmana Yusu kata bi ikado angla wulo masiri tawauka ube bolife unano ikado bolife senanu nye marama fe obu bulo foka nyokuru njori Yusu utara kelebi angla wulo masiri tawauka wati mina ulu fana wulila ikado ka kele tonta ikoro apkera basane akele ikado tigama do anala de okmana jugu ya ikafo ko okmana kulontika angla wulo masiri tawaula uya nyini kuba afsa atama uya soro ikado tasuma barka bunyana anga wulo masiri tabaw yenani bla shula ala ku jigiro be jahanama ma Yusu mi nyi kado kafo ka tegada fendo uka mi no ye boli fenye ikado ye tegada uka binganengela nunu u boli la sentega ni kolaba senani mafen sena suma yaro nyena kui ka sabuke munye uyekene mine ku ka boli feto ani mbara mafeni kisadie chama ani ikado kuna foni chering mine munumbe ko transmission kela ni mbede kumbe ikado uka mine nuna abana wulo masiri tabaw yembogo dula ndesane Yusu kuna fono ya jira ko ni posu mi mfleni eko bingani taraka ni segere ka temekoi mekalo ba flani tani kononton sana ko utara bini posu kele inga aunga wulo masiri tabado ulu tora ukola okmana ko ni bingani ngo ngera ka beni karidonye octobre ko kleta ani wolo mvla temenina no ekunu ngoye Yusu iba e ka fo ko ni ngomi mfleni eko sigi kunganga keni ni ekoi ko sabu manu ye masu ya munu yewa asomi nu somena femina obla mandi koi ko nga yanu kani nkoke ko wulo masiri tabaw somi yara kara munye ko dogo kun laba wati ula yende ga jugu sira bela jile chien no ka bela jile la no ko ka saboti yasa kuna funi yere kana cheri bamanjinu de folla kaninge oyanga wulo masiri tabaw la somi okumana olu yojo ikado kelon kanu makono femi wulo masiri tabaw ye ko ikado ye réseau tige minge no ye telephone sira ye ku ya tige sigida mununa oye ikado duwe kire ani ikado tine telu uye ikado kuna funi sira tige ni bela jile la olu bebe tumutu marabolo kon nafe anga wulo masiri tabaw olu ye ferere de balu bela jile tige yasa kana ke balala ula okumana ku ni betike kunjume na kuna foni kana lateme yasa ubuse kuka bingani njugu in labe akilatike kono kana kusago ye ko de manya ubulo okumana Yusu ko minyi kado ni makuvola unye ko uko ne mu wire buguna tike di ka fo awne nodo nga ko bela jele ba do mamunu mbulo no eninye misiga kembe ulula wode ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jesim mauko siga kele ndolu de la ko sabulu de ka bara tabulo eninye okumana ko wolo masiri tabawla nyini kele do ufede kwe ukana ikado alis nuko kanyina ukato ikado kele jose gasanga ni wati sabu ni manu nunga bingani ubake ni jamva de anga wulo masiri tabaw ko ni seinta ko kumana ko maso ikado ka foda ngakarula kwe uye ikado mbogo kono kele do nununa amanya mingo uyafsa yatamaye o utatosa utaraka minu ntoko oye manani olubla la shula wulo masiri tabaw kala ka Europe bela jile bedala saluli damine ka dobili damine o kumana ko yasa ukanga sanga ni wati nube ulika jola ni yoroko fole nuna ni ma ko fole nunde bita srada unye ke jamfa konna la ko ambiskade yasa uire kana bio kono kumana ku ka bara bene do ulika jole mani wati na masire jopo ni ale ga nobla sebe anya sama ka bo independent kono ko bido mboli do Yusu moro ambeta groupe commercial ambeta awaminyi no bora pharmacie kura verti maramu Diallo ambeta awaje kafe me alefe ande to be folike awakado groupe commercial apply maiga upma moro amba nyini anga technicien vesa ukambla sugula amtla khasige sisa ni ala kaje moro namu ambo
terimuso cɛtalaw e ko a ma kun cɛ i ta bila dɔ b'a ta an bɛ yɔrɔ min bi affaire nin kɛlen don concours fonction publique mun de cɛ terimuso cɛtalaw a bɛ ka kangari da olu bi n'i ta bila dɔ b'a ta n'i ta bila ne m'i ta la don ka ɲɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'i terimuso ni kɔni n'a y'a dɔn ko ale bolo n'o tora ka ɲa n'i ta ye e ye o ye e nɔgɔlen don so kɔnɔ kɔkɛ bɛna sɔrɔ e nɔgɔlen don ayiwa e tɛ fini ɲuman ka kɔkɛ kunbɛn e yele ti dɔ maa la e ni terimuso labɛnnen bɛ to o ka to k'a ɲɛ ŋɛnɛnin bɔ ou bien k'a kɛ terimuso kana t'i fɛ yen jan k'o kɛrɛmu jogonin ka ɲi a dɔ la k'o ma ɲi dɛ mɔgɔ bɛ foti kɛ latigɛ in ko dɔw la o foti yɛrɛ de barika ka bon kuma dɔw la foti barika ka bon kuma dɔw la o kelen ni fɔ ka faamu dɛ a dun tigɛ gansan dɛ a tigɛ ko kɔ dɛ muru an ka taa Kayi an bɛ taa an ka cɛkɔrɔba ɲuman fo ye jate min ye an bɛ ɲan ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn Kayiba Jabate sa Kayi gouverneur an k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Musa Bala Sumare ye muru mama national a bɛ Kayi ani Umu Delika Sise Kayi ka don a banna k'an ka foli b'a ye Jasibi k'a fo fo y'a fo Kayi ka bɔn kana o féminin k'a Mayiga an b'a fo Umu Delika terimuso bɔn kana o féminin bɔn Mayiga o féminin ale Mayiga fana awɔ fana bɛ yen a tɛtɛ o féminin bɛ bɔn kana Mayiga o féminin bɔn kana musoman bɛ yen bɔn kana cɛman bɛ yen oui a bɛ yen k'a fɔ ko Moro musoman bɛ yen ayi Moro musoman o ye Delika ye o ye man di koyi o de y'a to Guaduma na muso dɔ bɛ yen Bulukasobugu la ko Munkante Munkante ale ko ni ne taara tuma min a b'a fɔ k'a tɔgɔman bɛ yan ne b'a fɔ maa daminɛ la ne y'a ɲininka n k'e tɔgɔman ye jɔnni ye ko Moro kɛ n ko Moro tɔgɔ ye Umu de Ayisa ko Umu tɔgɔ cɛman ye Moribo de awɔ an bɛ ɲɔgɔn wele n dɔma de n'o tɛ hali Umu Keyita Baramusa kɔ ale ye n dɔma ye de sa ni awɔ ale fana Allah ne isu tɔgɔmaw féminin ne t'o dɔn bon est-ce que o bɛ yen mana n'o bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen olu ye unique genre unique de ye mana n'o bɛ yen dɛ Ala ka ŋuna ja Ala ka sababu ɲuman na Moro an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn minnu b'a wele ko sirène awɔ maa min kumanen don o ye Basidi Sɛnbara ye Basidi Sɛnbara ale kumanen don i bɛ Mariam Kɔnɛ dɔn wa min ye a k'a dɔn muso min n'a cɛsirilen don n'a ye wuli ka jɔ kɛ a k'a dɔn n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ kuma o kuma min ye an ka da dumuni fɛn minnu bɛ yen ni k'olu kɔlɔsi sɔgɔ yɛlɛnni na Moro a k'a dɔn o gɛlɛya a bali kɔni sanga ani waati min ye malidenw bɛ se ka lafiya cogo min Moro ni ko kɛra a tɛ fɛn fɔ min ye o kɔrɔ ye ko a jɛnna n'a ye a kunnaw fɛ min ye a k'a dɔn mara min ye ale ni kɛlɛ kɛ maa ma bila la min ye fasodenya ɲuman ye Moro a k'a dɔn maa minnu n'olu ye faamuyali kɛ olu kɔni tugura a nɔfɛ nka an bɛ bɔ min galama min ye a k'a dɔn Mariamu walasa a k'a dɔn ka bisibasa don a ka ko la walasa ka galabu bɔ a la min ye a k'a dɔn nin kɛra dugu dɔ la min ye a k'a dɔn ɲɛna a na kɛ Kita de ye Moro Mariamu ani journaliste caman ba den olu kɔni ye avocat u senna bɔ ni ka taa avocat dɔ Kita Moro u taalen Kita sa waati min na u b'u ka baara la muso dɔ de ye komi o bɛ to ka Mariamu ye avocat dɔ muso tɔw nɔfɛ muso dɔw bɛ bɔ Bamakɔ a n'a lamini na u bɛna tugu Mariamu nɔfɛ u bɛ taa premier ministre fɛ yen u bɛ taa ministre de commerce fɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ fɛnw sɔngɔ la cogo min na min ye ko n'o tɛ n'an bɛɛ lajɛlen y'an sigi k'an bolo d'an sen kan a bɛ fɔ k'a bɛnnen don a ma n'o tɛna bɔ a la a bɛ fɔ k'a bɛnn'a ma wa k'a ka ɲi awɔ nka fɛn dɔw bɛ yen faama tɛ bɔ a kalama f'a ka las'a ma f'a ka las'a ma n'o kɛra o ye baasi ye o tɛ baasi ye ko mun kɛra tun Moro min ye Mariam Kɔnɛ a bɛ ni fasodenya baara min na a bɛ ka baara kɛ jamanadenw ye min ye sogo gɛlɛyara n'o tɛmɛna ka bɔ yen sukaro gɛlɛyara tulu gɛlɛyara Moro a k'a dɔn dan dumunifɛnba minnu bɛ yen dɔ farala nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan walasa a k'a dɔn u yɛrɛ ka fɔ la ka pression kɛ gouvernement kan walasa a ka jigi Mariam Kɔnɛ ye nin kɛlɛ kɛ nka a bɛ bɔ min galama min ye u ni muso musɔrɔbatigi dɔ ko Maɲanbugu ka don Maɲanbugu awɔ o ye janjigi dɔ ye tafe kelen musɔrɔsirila dɔ don wa awɔ maa bɛ olu ka ko jate ko sina ka Mariamu sigilen to ten ka sin k'a fɔ a ɲɛna min ye a k'a dɔn Mariam e bɛ kɛlɛ min na a k'a dɔn min ye maa bɛ tugu e nɔfɛ wa k'e kɔni b'a fɛ k'i yɛrɛ don misɔrɔbatigiya de la k'a sɔrɔ i k'a dɔn min ye a faamuya t'i la a galabu t'i la a ɲɛdɔn t'i la
ale ɲɛna ko musɔrɔ gongolima ye faamuyali ni dɔɔni ni galabu ye ya. O ye dɔɔni ye wa? Yɛrɛ yira dabɔra o ni dɔɔni ye kelen. A kana minɛ o ma koyi. A banna. N'o tɛ madame b'ale sigi k'a kalan walanda la san 1000. A banna. K'a kalan fo ka taa fɔ ko diɲɛ wulila. A banna. Ale bɛ ka musɔrɔbatigiya filɛ mun ye. A banna. Janjigiya ni gorobineya ni gorobinɛ stagiaire ni janjigi parantiya dɔrɔn de don n'o tɛ dɔwɛrɛ tɛ o. Cɛ i yɛrɛ fana. Mais c'est vrai. I bɛ catégorie dɔ dɛ e k'a fɔ tuguni. Janjigiya ni janjigi paranti ni gorobinɛ ni gorobinɛ stagiaire. Ninnu bɛɛ de bɛ yen. A ne ladegew. O dɔw ta yɛrɛ fana Singa Jara ni Molobali Kante. N'i y'u ka musɔrɔ gongolima ye san tɛ se k'u bugɔ n'a ye dɛ walita don. Nin bɛɛ b'a la. Sari jamana nin sigilen bɛ bloc kan bi dɛ. Mɔrɔ jamana in sigilen don bloc kan min ye a k'a dɔn ni muso i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a y'o fɔ Maramu ma waati min na Maramu ko ne ka sira tɛ ko sabali ne ka sira tɛ a k'a dɔn alhamdulila ne bɛ baara min na o bɛ ne baara bɔ o bɛ ne ka baara bɔ ne ye a k'a dɔn journaliste ye ne b'o baara min na alhamdulila a k'a dɔn ne bɛ n da balo sɔrɔ min ye a k'a dɔn ne bɛ k'a kɛ min kama min ye e tɛ koyi se bɛ e ye e ko k'e ye Manabuguka ye se bɛ e ye min ye nka n'i sera ka kɛlɛ kɛ Maɲamugu musow ye Maɲamugu kelen tɛ ne ya n'i sera ka kɛlɛ kɛ Maɲamugu musow ye dɔ ka bɔ fɛnw sɔngɔ la sɔngɔ e b'a da dɔn bi wa e bɛ se ka 1000 sɔrɔ nasɔngɔ ye nka min ye i kɛrɛfɛ du maa dɔw bɛ yen olu ka nasɔngɔ tɛ hali 300 bɔ min yɛrɛ bɛ ka nin fɔ a ɲininka fɔlɔ n'a ka nasɔngɔ b'o kɛ ɲininkali gɛlɛn maa dɔw ta ye i mana latigɛ ko daminɛ o b'olu tɔɔrɔ u bɛ hasiriya o fana bɛ digi dɔw k'ale fana ye femme leader ye ko Maramu b'a yɛrɛ fɛ k'a yɛrɛ jagoya kɛ femme leader ye ale ye leader ye Sonjata mɔgɔ t'o fɔ Sonjata donc ale tɛ fɛ maa ka ko ale la Maramu fana ka ko digira dɔw la ayi ale fana tɛ fɛ maa ka ko ale la maa ka kɛ groupe ale ma kɛ leader ye dɔw kɔ wa a banna wa Mariam bɛ tɛmɛ ale la a banna Sonjata o fana digi la tun an ka taa Moro min ye Maramu Kɔnɛ i ka dɔn awɔ min ye ani muso ye kuma minɛ ɲɔgɔn da muso in tɔgɔ ye di a bɛna ta a tɛ muso in tɔgɔ de t'a la ala Moriyamu a bɛna ta min ye a k'a dɔn a y'o fɔ waati min na journaliste dɔw bɛ yen olu kɔni wulila a k'a dɔn ani femme leader dɔw fana bɛ yen u ka groupe la olu fana wulila muso in kama min ye ni maaw tun ma kunnaja a laban a tun bɛ fasa ba muso in na u tun k'a ka musɔrɔ foni k'a fili dɔrɔn o y'a ka dawula bannen ye pewu Maramu de ko a ye nin to yen wallahi nin ti fɛn dɔn maa t'i ka a ye nin to yen nin tɛ se ka kɛ femme leader ye a ye nin to yen nin tɛ se ka kɛ furu bonyamuso ye leader hakilina tɛ nin na a ye nin to yen nin tɛna se ka kɛ den ladamuso ye n'o tɛ maa tɛ maa ye jama la k'a nɛni ta wa lafiya tɛ hali nin ka du kɔnɔ a banna sabu maa min tɛ jamana yɛrɛ lafiya kɛlɛ kɛ b'a fɛ e yɛrɛ ka du kɔnɔ lafiya tɛ yen a banna a y'a sɛgɛsɛgɛ a ka muso in tɔgɔ fɔ an y'an enquête ni recherche kɛ dɛ a banna n'o tɛ Maramu ko min ye a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tulu ka gɛlɛ sogo ka gɛlɛ sukaro ka gɛlɛ maro ka gɛlɛ yala muso in ye gwadomuso yɛrɛ ye fɔlɔ n'a bɛ bɔ o kalama ɲininkali gɛlɛn kuma bɛ nin yɔrɔ bɛɛ de la o ɲininkali gɛlɛn nin bɛɛ de ye fɛn dɔw ye ɲininkali kan kan yala gwadomuso don yala a bɛ gwako gɛlɛya kalama wa a banna kuma ninnu bɛɛ bɛ a la kana jigin bɛɛ la ten dɛ wa kana jigin ko muso in b'a fɛ de min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka balan don olu ka ko la k'ale t'a dɔn k'olu bɛ k'a kɛ Mali musow de ye u bɛ k'a kɛ malidenw de ye ani gwatigiw u kana sɛgɛn o la fiyewu ala k'an kunnaja Basiri Sɛnbara ni ale ka fasiriya an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ ko maa nin kelen diinɛ n'a ŋaniya kana galabu kari a ka baara la maa n'i ko i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ k'i bɛ maaya labɛn walama i ko i bɛ ala de fɛ e tɔgɔ de ye ko sɛgɛnbaatɔ wallahi i bɛ sɛgɛn dɛ maaya dilanba ani ala kanuba e de bɛ sɛgɛn fo k'a fɔ a to ten awɔ nka i sago bɛ kɛ awɔ Youssou an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye kunnafoni an bɛ ne fɔ indicateur de renouveau ta indicateur de renouveau a kɛn bɛ ka lakanabaliya ka kala sigi o kan yan bi min ye i k'a dɔn an ka jikan kulu dɔ ye ko Manabu tɔgɔ la ko sibiri tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ ko binkani tun bɛna ta k'o fana sɛgɛrɛ ji kan ko ye Usumani Dawu ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye Mali a lakanabaliya warala ka se fa bɛɛ fɛ sa ayiwa ko an ka bateau dɔ bɛ yen n'o ye jikan kulu ye ale kɔni i k'a dɔn ko ale wulila ayiwa ko Comanave compagnie malienne de navigation o ye a bugunatigɛ ye ayiwa ko o de ye ka kulun dɔ tun bɛ yen ka wuli a bɔra Gawo k'i kunda Moti kan sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 16 ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko a selen yɔrɔ dɔ la n'o ye Temera ye ko kisɛden bɔra fan o fan fɛ maa si t'a dɔn ko ka kɔn burɛ min ye ko kisɛ de jiginna i k'a dɔn kulu in kan ten nɔ
ayiwa maa minnu bɛ yen nɔ n'o ye komanafu maaw ye o kumana an y'u ka maa dɔ wele ka ɲininkali kɛ Usmane Daw ka fɔlɔ kunnafonidi sira fɛ ayiwa k'o y'a jira k'a fɔ ko ko tiɲɛ don ko pereperelatigɛ min don ko bingani taara ka ɲɛsin i k'a dɔn kulu in ma ko maa ŋaniya jugutigi dɔw de don ko min ye i k'a dɔn ko lakana tigilamaa minnu bɛ kulu kɔnɔ k'olu fana m'u bolo fila da u sen kan olu fana wulila ni ka i k'a dɔn n'u y'a fili olu fana b'a fili o kumana Yusu ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a dɔ la ko n'i ma to a la kɔni min ye i k'a dɔn nin bingani in ye i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ to ka nin kɛ sɔni sɔn ko tiɲɛni o jate ma fɔ an ye ni ne tora la n'i ma to a la o ma fɔ an ye maa banana o fana an m'o kunnafoni sɔrɔ k'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ nin yɔrɔ kofɔlen kelen in na i b'a ye k'a fɔ société kelen in ka kulu dɔ bɛ yen ko n'o komanafu ye sa kɛ a ka kulu dɔ bɛ yen Kwakuru o fanfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna taara k'o fana sɛgɛrɛ Kwakuru fanfɛla la ko nka ko maa n'i ma to o fana na Usmane Daw ka fɔ la hali bi min y'o lakanabaliya kelen ye Usmane Daw ni éducateur de renouveau kɔnɔ a da sirilen don a kuma ma an b'a fɔ ko nɛgɛjuru sira ko dɔw y'a bisi basa wa Tumutu marabolo kɔnɔ tiɲɛnikɛla jugu dɔw wa ko Gawo fana ko nɛgɛjuru sira gɛlɛya bɛ yen dɛ M5 RFP o ka bolofara min bɛ Gawo ko sɔgɔmada in na kulu na taama kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaayaso ma n'o ye marabolo ɲɛmaayaso ye gouvernorat Yusu Usmane Daw ka fɔ la hali bi ko nin hakilina taara maa ɲɛmaa dɔw fɛ n'o ye M5 RFP maa ɲɛmaaw ye minnu bɛ Gawo sigida la bolofara min bɛ yen nɔ o kumana Yusu k'u ni Gawokaw bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bɛn ni bi ntɛnɛn don ye Octobre kalo tile 18 ka taama ba kɛ taama min bɛ kɛ i k'a dɔn ŋaniya yira taama ye a tɛ kɛ ni gɛlɛya ye kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ ka taa laɲini kɛ cogo min na u ka nɛgɛjuru sira n'o ye telefɔni sira ye Malitel ni Orange a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila sen kan cogo min ala ni Ibilisa ɲaami donnen don a la a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don k'a kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya caman lase u ma ko kabi utu kalo tɛmɛnen ni i k'a dɔn olu ka nɛgɛjuru siraw tiɲɛna fɔ bi ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la k'o kɛlen don ka lakanabaliya tɔ bɛɛ juguya sabu maaw tɛ kunnafoni sɔrɔ ka di ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya ko o ɲɔ ɲalen don nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a fiɲɛ dɔ fana ye mun ye siraw tiɲɛni o kumana ko sira min Gawo Seware k'u k'a lajɛ ko ka o sira in fana lalaga kosɛbɛ o kumana cogo min na maaw senna bɛ se ka teliya sira fɛ taama in labɛnbaw ka fɔ la k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kumana ka maa ɲɛmaaw k'olu hakili lajigi k'a fɔ ko nin gɛlɛya de bɛ u kan o kumana k'u ye taama in daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ kurubɔnna n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ sira kunbɛn yɔrɔ ye o min n'o bɛ i k'a dɔn ko Farajire o k'a dɔn u y'a daminɛ a bɛ taa kuncɛ gouvernorat da la a kun ye min ye u ka sira ka dilan nɛgɛjuru siraw ka bila sen kan Malitel ani Orange ko lakanabaliya min fana bɛ yen i k'a dɔn wuli ka jɔ ka kɛ o fana nɔfɛ ayiwa dugu in yɛrɛ sira o min ye Gawo Seware ye k'o ka lalaga joona sabu o fana kɛ bɛ gɛlɛyaba ye M5 RFP ka bolofara min bɛ Gawo marabolo kɔnɔna la u ko k'u ye nin labɛn ayiwa ko taama in k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye hakililakunun don k'u bɛ min fana fara o kan o ye assise nationale min n'o kan ka kɛ jamana sigisenkura ɲinini kɛnɛ ye k'olu jɛlen don n'o ye bi u jɛlen don n'o ye sini wa ni jamana basigi ni a lakana fana gulolen don fangafurancɛ fanga mɔnɔbɔli la k'olu sɔnnen don o fana ma ko olu tɛ balan don o la abada o kumana min ye Usmane Daw ye nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔlen don Yusu Moro éducateur ni y'ale bila min ye 15e édition coupe honorable Yakuba Traoré min ye awɔ Mali kɔni mago bɛɛ awɔ bɛɛ ni gɛlɛya la bɛɛ ni gɛlɛya o bɛ tɛmɛ nin sira sugu fɛ koyi min ye ka dɔn conseil spécial présidence Akibu Dambele ni y'ale ka kuma ye min ye awɔ ka dɔn maa bɛɛ lajɛlen bɔra min ye coupe tako 15 min ni awɔ ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Asimu Goyita ye a ka dɔn ale ka conseil tun bɛ yen Akibu Dambele ye min ye awɔ ka dɔn Segu gouverneur tun bɛ yen Alassane Touré m'a ka hakɛto ani président du club des amis Yakuba Traoré ani Mahamane Dambele min ye awɔ ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye colonel Kajatu Sanogo n'o ye chargé de mission Segu gouverneur Alassane Touré ani awɔ ka dɔn maa wɛrɛ n'u jara ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛnɛ kan min ye awɔ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ni ballon d'or ye ko nin ye a 15e édition ye tako 15 min ye awɔ ka dɔn u ye fɛ kurunboli kɛ kurunboli min n'o kɛra nka i k'a dɔn awɔ nin kɛnɛ kan sa min ye awɔ k'a dɔn dugutigi o 100 ɲɔgɔnna min ye awɔ k'a dɔn olu tun bɛ kɛnɛ kan Moro awɔ k'a dɔn min ye équipe 3 ani 5 i k'a dɔn olu de tun bɛ kɛnɛ kan Moro awɔ k'a dɔn nin ko min filɛ nin dugu minnu don bɛɛ k'a dɔn awɔ k'a dɔn Bɛɛwani Ɲɔnɔ min ye Sirabala min ye Tukɔn
chongoni masina molodo ani ka do awo min sansande ano temena ka boy muro awo ka do min yeguba Traoré nale ni député aka club des amis maw muro ikado awa minye oluko ni mbaraka ka nyade onora biogwa Traoré ikado awa minye yofole anetani lasama awakado akame ka wulika jo minge minye awakado anga farkulu nyana je o ma temeka boy muro awakado ni ma ko fole minfle kaye awakado na dijo ni anafolo belejeli anafolo minbo ala kada go shiga bo minye machi koni akera na minye awakado segu koni a muro ko ye azuro kuyo kenyono na Agbo Dambele no conseil spécial présidentiel ale koni ya kaniso jajira ka jira ka fo awani mi keso ka ben kilado mawni nyanje fla awkado minye ayajira ka fo awon mali corona tlebi bela jele ka awkado tagadi nyama ko balondam se ka maw akli awka etigi goy mo balondam se ka maw do nywana wa awkado abe ben kilia o sabati ma min besa minye awkado e club d'azami yoguba Traoré mi yoguba Traoré yere honorable yoguba Traoré a jira ka fo mi balondan e awkado tamafien do tamafien mi nabi mo faranywanga balondan ye fenye femi nabi farkulo kenea wa minya atako tanduna min vlani ko ni o tike ko ni o ikado o wati jamainde ko ni o tike ka bo shila muro ikado kwato ti bereye opma awkado ni min vlani ko anisoja anna bonya mi margal kawka awkado ni che ko volenyi no honorable yoguba Traoré aminye awkado akoni be benin kelea ningo de nyenyini mimba to demsenu ani ma korbaw olu hagnam se ka kekele juko mina minye awa absika keso we minye awkado sigida maw olu bsika gere jogona juko mina ni sebe yoguba Dambele ale awkado ale de ni fasiri le busol kono bi somadena la busol aywa ni busol bla nouvelle horizon ne ba l'état nouvelle horizon ta la busol nouvelle horizon ni faut que nya corriger Filimon du wala Clémole la boussole Otmana Demba Condé ale Conté ale fana kembe ka fasrike nouvelle horizon kono bi femi watagunaye ni yo fo ale be ensongu cercle fait o ko anga finitigi fla no ilakana tigila ma flaye ala musa temene ka jira la ka fo ko lutununa utara yaw ni ga temenu ye ko utaba ku yu ni bulade Allahu akbar ko sifla wallahi yufa alaka hinola wara viseru alaku daron amina ya rabbi Yusu ni polosike fla aywa ko ukoni tara yaw ka beni alamusa do octobre kalo kleta anena temene o kuma utara mamunun fe ko mara mafentigu do munun bugu na tege madon ne ma fuli ngun non identifier ko manine Yusu ko no mi e karo arme non identifier Yusu o e ma we munun bugu na tege madon mara mafentigu do kuma na ko ni ma ko fole nunu ko tunganga ta labe zangade mamunun be ka to lu norobla aywa lu fana bisika ta singana fiya bola chugo mina o be fafa o rolla anzongo fe Yusu ku fure de yera kofe utunune ko abana o kumana Demba Conté ka fola ako Mohamed Alassane ale ni Musa Dambele polosike fla intogo de yo ye o kumana kiba ka foko ni polosike fla ku ye nu ni kene karaba de ko ma u fe munu ye buguna marama fentigu ye nu buguna tige madon olu de nu ta yaw ka teme ka bo octobre kalo kleta ane nani alamzado nege nyata ni fla wati no e 12h Yusu iba ka foko ukunta to do labezanga fafa ku bita ka do munu mbe ka to olu norobla olu bisika tu sengana fiya bo chugo mi obe ikado ansongo o sigida fe Yusu kuna funu ya jira ka fo ko binganengela ku tumbe ikado moto de la uye moto de boli kana kunu nunga boli fe una ubela jilebu hala boli fe kono no ese nanu ye kana kunu nuna ka mugu dashi uka boli fe una o kuma Yusu ibaye ka fo ko utara yaw o wati la ninga tanu ye o kuma uye nun soro ka tanu ye wati mina ibaye ka fo kunu ngo karido kalo inkleta ane wolonvla adola kuna funu ya jira ka fo ko ni makofole fla ku fure yera ikado ko unibole do ko Yusu commissariat mimbe commissariat de police mimbe ansongo olu ko ne wulika joke
ayiwa ka taa jira k'a fɔ ko u ka maa fila ko olu tununna ko a na kɛ jadimaw de y'u ta ka taa n'u ye ko komini min bɛ Wataguna kɔnɔna la ayiwa ko nin ko ninnu kɛra yen nɔ a bɛ i k'a dɔn sigida min fɛ o ye Bɛntiye o de bɛ i k'a dɔn Wataguna o komini fɛ ko kunnafoniw binna waati min na wulikajɔw kɛra nin maa tununnen fila bɛ se ka ye cogo min na o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ka kɔn ninnu fana ka nin faali ɲɛ k'u ye i k'a dɔn binkani ta ka kamiyɔnba sofɛri dɔ fana sɛgɛrɛ o kamiyɔn sofɛri k'o fana nikɛnɛ karaba o bɛɛ kɛra nin yɔrɔ kofɔlen kelen ninnu na Yusu an b'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn an sɔnko sigida caman bɛ yen jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni binkanikɛlaw de kɛlen bɛ ka taa yen kɛ o zole da yɔrɔ ye wa o yɔrɔ de kɛlen don u ka fɛn sɔrɔ yɔrɔw ye i k'a dɔn marabolo kɔnɔna fana na i b'a ye k'a fɔ ni maa fila n'o ye polisikɛ fila in ye olu ka ntaɲani k'a kɛra ntaɲani caman ko koyi i b'a ye k'a fɔ n'i ko i bɛ maa ntaɲaniw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fasiri sisan a kuntala bɛ janya kosɛbɛ kabi ko ninnu daminɛ fo ka se bi ma san caman kɔnɔna fana na ko sanga ni waati nin kɛwale masinaw de bɛ ka kɛ o k'an bɛ segin ka na maa ɲɛmaw de ma tuguni sabu a mana gan cogo o cogo anw kɔni bɛ kule k'an ɲɛsin olu de ma o kumana k'u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ala la nin yɔrɔ ninnu bɛ se ka lakana cogo min na lakana tigilamaaw yɛrɛ fana bɛ se ka lakana cogo min na k'u don juguw kalo dibi la ayiwa u ka kisi ni faali banbali ninnu ma ko faali cɛjugu caman kɛr'u la sa dɛ faali si bɛɛ lajɛlen kɛr'u la wa a dɔw yɛrɛ u bɛ fa hali fa kuntuw la fu falaki o kumana ko fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ nin ko ninnu na joona min ye Demba Kɔnte ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔlen don Moro an bɛ taa douane na Kati an bɛ min ye Fode Kone an b'a fɔ douane na commandant k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro ka foli lase a k'a dɔn Ali Kuma ma wala transit an b'a fɔ Sogonikura la communiqué do de communiqué do Mawuludu o laseliw do 2021 Mawuludu in na min ye Dugurelakaw ka denbaya ye n'o ye professeur Cheikh Yakubu Dugure ale ka denbaya ma n'a ka kalandenw k'u bɛna Mawuludu su in a laɲɛnamaya ni i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnajɛba ye n'o ye kalan a n'a taabolo ye ka bɛn ni ntɛnɛn don ye octobre kalo in tile 18 2021 san in na k'a bɛna kɛ Maɲanbugu ale ye ndolaci kɛnɛba kan ayiwa min bɛ u ka maternité yɛrɛ kɔfɛ n'o ye Asakoma ye a bɛ Maɲanbugu o nɔngɔn kari n'o ye Turuna yɛrɛ o kɛrɛfɛla la nɛgɛ ɲɛmugan n'o ntana gosira ni sanga 30 ye ko bɛɛ lajɛlen wililen don i k'a dɔn k'a fɔ ni Mawuludu kɛnɛba in kan Dugurelakaw ka denbaya n'o ye professeur Cheikh Yakubu Dugure ale ka denbaya n'a ka kalandenw olu ka laseli nin ye faamuya kolon ɲuman k'o da nin laseli in kan Yusu Moro nin diyara an ye min ye hali bi Aluja Troxy Aluja Bashikita Keita Jangine Keita an ka tanti Awa Jara fo Ɲamoyi Ture Moro Alubɛgi Kamara min ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ ale sera ja b'an fɛ Kati ye sa nka a sera Dibo ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka denw Maɲugutu dan b'a fɔ k'a ka se b'a fɔ n ye ka foli lase a k'a dɔn Karijige ma o ye an kɔrɔkɛ Karijige Kamara Yusu ni olu bɛɛ lajɛlen fo Modibo Kulubali an albitri kɔrɔ dɔ a bɛ artisan an ka foli ba ye ka Diko k'o ka foli kɛ ani an yɛrɛ terikɛ n'o ye Samba Traoré an ka ale foni sanga in na Kita TP la ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn Madame Babi ma n'ale ye k'a dɔn Umu Togola ye a bɛ Sirakɔrɔ Dunfin an ka foli ba ye Madame Babi n'an y'ale fo an bɛ foli kɛ n yɛrɛ tɔma ye n'o ye Modibo Fanbuguri Kulubali ye Yusu promotionnaire do kabi premier cycle la an tunu ɲɔgɔn na san bi caman do kunungo n'o ye ɲɔgɔn ye Modibo kɔɲɔyɔrɔ la i yɛrɛ to an bɛ yɛrɛ commandant Modibo Sanogo an ka foli ba ye ni promotionnaire kɔni o ye san bi Modibo Fanbuguri n ko ka foli ba ye ale ni a yɛrɛ terikɛ n'o ye i k'a dɔn Gawusu i k'a dɔn k'a fɔ Sɛngare ninnu bɛɛ lajɛlen ye lɔgɔli karamɔgɔw ye olu fana taara sɔrɔ tuguni Babu n'o ye i k'a dɔn Bugu Kulubali o teri ye tuguni maa to bɛ ɲɔgɔn na kana kɛ kunfɛ dɛ o tuma an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ barikada waati an da sɛbɛkɔrɔ korona an b'a fɔ ko Mawuludu Mubarak Ala ka Mawuludu a ɲuman tɛmɛ i k'a dɔn Ala ka musakaw fana nɔgɔya an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka barika don jamana in na aw k'an bɛn ani Ala ka jɛ